Biye tarata do ye mekalo kile mugan ani nani an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen minnu b'a anajɛ Malacti ka bɔlɔlɔw sanfɛla la bi kibaruya min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Mali sanfɛ kalanso maaw kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ Bamakɔ a yirala ka fɔ ko kɛlɛ dɔ kɔni kɛra ye ni maa 3 kɔni bɛ yen no olu kɔni jogina kɔsɔbɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko kunu tɛnɛndonna n'o ye mekalo kile mugan ale ni 3 ye ko kun ye facilité des droits publics maaw ni a bɛ fɔ o ma FDP ko olu kɔni ka kalataw kɔni kun kan ka daminɛ nka a yirala ka fɔ ko kalataw kɔni ma se ka kɛ ko ka sabu kɛ ko ɔkɔlidenw kɔni karila ɲɔgɔn na wa ko o karili ɲɔgɔn na ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ ko marifakisɛ kɔni ye olu sɔrɔ ko olu jogina kɔsɔbɛ. Ayiwa a yirala ka fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka karili ma kɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ AM n'o ye ɔkɔlidenw ka hakɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o o bɛ an ka kalanyɔrɔ caman kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye sanfɛ kalanso ye ni olu bɛ yen nɔ. Ayiwa a yirala ka fɔ ko o kɔni bureau kɔni kun sigira droit public maaw fɛ ayiwa ko olu kɔni ka bureau sigilen min ye ni bureau sigira bureau kan ka responsable de classe fana sigi o la olu fana bɛ jɔ ni classe kɔni koɲɛw ye ayiwa ko o kɔni sigili kɔni na ko la ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ma nisɔndiya a ko la ko o de nana ni nin kɛlɛ in ye ayiwa ko tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 8 kɔni kɔnɔna la tɛnɛndon kunu sɔgɔmada fɛ ko mankanw kɔni kɛra AM maaw kɔni kɛrila ɲɔgɔn na fo ka taa fɛ ekɔliden dɔw bɛ yen nɔ ko olu ye marifa ta ɲɔgɔn kama ka mugu ci ɲɔgɔn na ayiwa ko kɛlɛ ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la ko ci bilala min ye premier arrondissement maaw ye olu ka finitugu ma walasa olu k'u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ayiwa olu y'a yira ka fɔ ko olu sera nin yɔrɔ kofɔlen na ka sɔrɔ ka fɔ marifa tun bɛ maa fɛn fɛn bolo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni kun tununna ayiwa olu maakolen ninnu kɔni tununnen ayiwa ko olu kɔni ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jogina ko olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka se kɛnɛyaso la cogoya min na ayiwa nka ko a yirala ka fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni hukumu kɔnɔna la ko siga kelen don maa 2 la na olu yɛrɛ kɔni dɔnna wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna boli kan wa u bɛna taa minɛ k'a yira ka fɔ n'a sɔrɔ u nɔ b'a la walima u ni maa minnu kɔni kun bɛ ni kɛlɛ in na u bɛɛ lajɛlen ka se k'a yira walasa u bɛ se ka minɛ cogo min na ni ko sugu ninnu kana kɛ an ka kalanyɔrɔ na ayiwa an b'a yira ka fɔ kabini wagati jan ni maa kofɔlen mɔgɔ ninnu kɔni kun tɛ kalan na kun de kɔni kun ka kɛ u ka kalan tali ye nka ko ni waleya cɛjugu kɔni kɛra yen ayiwa min ye premier arrondissement maaw kɔni olu kɔni ko k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maa minnu kɛra sababu ye ka ni mugu ninnu ci ko olu kɔni bɛ minɛ wa a y'a yira ka fɔ fana ko maa minnu bɛ kɛnɛyaso la ko tuma min na olu kɔni taara bɔ u la kɛnɛyaso la ko olu kɔni ma AM mɔgɔ si ye banabagatɔw kɛrɛfɛ hali bi an b'a yira ka fɔ ni wale in kɛra kunun de ye Bamakɔ sanfɛ kalanso na ayiwa an balimaw ni kibaruya de kɔni kun b'an bolo ka da kulu kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw